Maliba TV 1 jabaraniso filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, an b'aw fo aw ka Maliba TV 1 sugandi la k'aw kunnafoniya. An b'a fɔ aw ye k'aw bisimila aw ka kunnafoni setelimaw kɛnɛ kan. Kunnafoni dabɔ la, minisiri min ka ca ɲɛsinnen don jago ni usine ma, ni ale ye Musa Alasani Jalo ye, ale ye barolasigi sɔrɔ ni kɛnyɛrɛye cakɛdaw ye, o min kɔnɔna la u ye walawalali kɛ u ka baara caman kan. Ni kɛnyɛrɛye cakɛdaw y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ olu kan dakun caman na, ni u nɛnkun sera u ma k'olu ɲɛfɔ, ni u fana ye ɲinini kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ an ka minisiri fɛ k'u ka u fanga fara ɲɔgɔn kan, o min b'a to o gɛlɛya bɛ se ka ta ka b'u kan, u hakilina ye baara ye cogo min na, a ka se ka kɛ o cogoya la. O kɛnɛ kelen in kan, an ka jago ni usine ko minisiri Musa Alasani Jalo, a ye taasibila kɛ ka ɲɛsin général d'armée Sajo Kamara ale ni maa minnu ni tora firinkan min kɛra avril kalo tile 25 san 2026 Mali yɔrɔ caman kɔnɔ. N'an bɔra yen, an bɛ taa kalanko kunnafoni dakun na. A jirala k'a fɔ kununko mɛ kalo tile 4 san 2026, duguma kalanso minisiri n'ale ye Amadu Sisan Vane ani sanfɛ kalanso minisiri n'ale ye Dɔnfa Burema Kansayi ye, u n'u ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen u y'u sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka taa Kalabankura lakɔlisoba la, o min na u y'a jira k'a fɔ k'olu kun kan ka nin waleya in kɛ, sabula denmansaw ni denw fo ka taa se lakɔlikaramɔgɔw ma, k'olu kan ka u hakili sigi ka sababu kɛ ko ŋunuŋunukan minnu bɛ ka cari foroba gurufu sanfɛ ko tiɲɛ tɛ, min bɛ ɲɛsin jatigɛwale tigilamɔgɔw ka waleya jugu ma ka ɲɛsin lakɔlisow ma. U y'o kuma nkalontigiya, ni u y'a laɲini bɛɛ fɛ ko bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma yaasa lakɔli a bɛ se ka kɛ an sago ye cogo min na. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Sɛnɛgali, u ka jamana ɲɛmaa Basiru Jomayi Fayi, ale ye kumakan dɔ fɔ sibiri tɛmɛnen u ka jabaranisoba la, o min kɔnɔna la a y'a sɔnifara sigi ko bɛrɛbɛrɛlitɔn Pastef ko maaw bɛ k'a bila yɔrɔ min na k'a ka bon ni o bɛɛ lajɛlen ko, nka ko cɛden dɔw de bɛ bɛrɛbɛrɛlitɔn Pastef kɔnɔ ni olu bɛ ka miiriya jugu ni hakilina jugu ta ka baara kɛ ni o ye, o de bɛna kɛ dan ye dankari ye u ka bɛrɛbɛrɛlitɔn ma. Ni a ye ɲinini k'u fɛ k'u k'u segin kɔ ni k'u miiri kosɛbɛ n'u bɛ waleya ninnu kɛ. O kumakan fɔlen, maa caman bɛ k'i hakilinata di o waleya ninnu na, ni dɔw sɔnna ka fɔlen ma, a dɔw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ k'u ma sɔn a ka fɔlen ma. An bɛ kɔkan kibaruyaw kuncɛ ni Kenya jamana ye. Olu y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba bɛ olu kan wagati la ka sababu kɛ ko dɔ faralen don kosɛbɛ diesel sɔngɔ kan, ko o min ni o ye gɛlɛya ye farafinna dugukolo caman ma. Nka olu y'u sɔnifara sigi Iran de kan ka sababuya kɛ ko kɛlɛ min bɛ Iran ko ani diɲɛ tɔ kɔnɔna la, ko o de kɛlen don ka dɔ fara diesel yɛrɛ sɔngɔ kan. O la ko a kɛlen don sababu ye ka gɛlɛya caman nati olu yɛrɛ fana ka jamana kɔnɔ, sabula ko olu ka nɛgɛjuru siraw fo ka taa se baara caman ma, k'olu bɛ baara kɛ ni diesel ye. O la k'u b'a ɲini diɲɛmaa fɛ k'u k'u hakilinaw fara ɲɔgɔn kan, min ye kɛlɛ min bɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ, yaasa a bɛ se ka jɔ cogo min na, o min b'a to lafiya ani bɛn ni kelenya ni jamanaw bɛ ka min ɲini u ka jamanaw kɔnɔ taaɲɛw sira fɛ, u bɛ se ka lasabati cogo min na. Ani maaw ni ne kunnafoni ye ka di aw ma aw ka bi kunnafoni setelimaw kɛnɛ kan, an b'a fɔ aw ye k'aw k'an bɛn don wɛrɛ ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na.